Actuel Média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma bi émission an bɛ a kɔnɔna la 2026 an bɛ Semana Zu fɛ yen an bɛ Zumana Tarawele fɛ yen bɛlɛdala don wa fana farafin fura baarakɛla don donc an wulila ka s'a ma bi Actuel Média sanfɛ foli ni tanu min b'a bolo ka kɛ Semanaka bɛɛ la ka kɛ maliyɛn bɛɛ la ka kɛ a filɛbagaw la an bɛ sɔrɔ ka don an ɲininkali kɔnɔna la karamɔgɔ Zumana i dansogo nba bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat wa dudu kashfi li gumati muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam kala fo ala barkada ala fulon fala barkada ka solo la kira kan nzolon ala kira kan ben fa fo ba fo lum kera semana zure ka nyina ma sawiye duna dugulo sanfɛ mun fani ba fulon kɔfɛ mɔgɔ be ka na menen wati na mali jamana ko wale 50 ci mona amerique asie europe afrique semana zube befo lon kɔfɛ Actuel Média nga foli bele be aw yɛrɛ aw mun nana bi kana ɲininka nga baran na donc nga foli be aw bɛlɛjɛlen ni ala sɔnna ma Basta Njaran, karamɔgɔ Zumana i dansogo ko i fɛnɛ sɔnna k'an bisimila bi a diyara n ye kosɛbɛ mais n'i y'a mɛn Semana dɔnni dugu don cɛndalaw bɛ yen basitigiw bɛ yen bɛlɛdalaw bɛ yen kɔmɔtigiw bɛ yen nka karamɔgɔ Zu hakili la est-ce que nin bɛ bɛlɛda kan Bamakɔ yan n bɛ fɛ i ka dɔ fɔ an ye bɛlɛ kan bɛlɛ ye dɔnni bonda sugu jumɛn ye bɛlɛ bɛ se ka mun dilan bɛlɛ bɛ se ka mun tiɲɛ bɛlɛ yɛrɛ jɔda ye mun de ye dɔnni kɔnɔna la n terikɛ n'i ye ɲininkalo ka di n ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ bɛ fɛn min dɔn ni ɲininkala o la i bɛ se ka kuma o de ka di mais mɔgɔ ni tɛ fɛn min dɔn ni ɲininkala i bɛ siran donc i ye ɲininka bɛlɛ minɛ nin ye bɛlɛ ye donso fɛn de ye anw ka bɛlɛda tɛ comme Bamakɔ ye an ye mɔgɔw ye ka ɲɛbɔ mɔgɔw fɛ ka don a la dɛ anw ka bɛlɛda ye anw y'a kala faso de kɔnɔ bɛlɛ yɛrɛ min filɛ nin ye ne yɛrɛ de mɔgɔ nana ni bɛlɛ ye Semana bɛɛ Zonjo Kuma ni ko Zonjo Kuma Tarawele ale de nana ni bɛlɛ ye Semana Zonjo Kuma Sogolona la o ye an mɔkɛ de ye an mɔkɛ de don donc ale taara bɛlɛ de ɲini donsoya kɛ yɔrɔ la ka na ni bɛlɛ de ye Semana kɔnɔ ka Semana kala la Semana kalalen kɔfɛ la ka Semana kɛrɛfɛ dugu kɛlɛ la ka sɔrɔ ka diɲɛ minɛ donc bɛlɛ ye anw yɛrɛ ka sokɔnɔ fɛn de ye quoi mais a ye bɛlɛ bɔ min kana n'a ye ale taara donsokɛ ne taara kungo la ale tun ye donso de ye donc a wulila a taara donsoya kɛ yɔrɔ de la a taalen donsoya kɛ yɔrɔ a ye bɛlɛ dɔnniya nin de sɔrɔ kungo kɔnɔ donc a nana ni bɛlɛ dɔnniya nin dugu kɔnɔ sisan donc ka sɔrɔ ka na mɔgɔw kalanni daminɛ a la Semana n'i y'a fɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ malo ne de bɛ ka f'i ye quoi a tɔgɔ ye Zonjo Kuma Tarawele an mɔkɛ de don donc mɔgɔ ma o kalan bɛlɛ la mais a bɔra ye kungo kɔnɔ sigifɛnw y'a dama non ni kungo donsokɛ ka ko i bɛ taa kungo kɔnɔ donsokɛ bɛ ko min sɔrɔ a tɛ se ka bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔ ye mais de toute façon ale kɔni bɔra de ka taa donsoya la kungo kɔnɔ i dɔw donso bɛ taa dɔw bɛ taa tile 40 kɛ la dɔw bɛ taa kalo 5 kɛ la dɔw bɛ taa san kɛ la dɔw yɛrɛ bɛ taa san 2 kɛ la donsokɛ i bɛ kungo kɔnɔ i bɛ t'i ka ɲinini kɛ o fɔlɔ waati ni sisan tɛ kelen ye donc ale ka voyage dɔ de senfɛ donc ale ye bɛlɛ kalan senfɛ ka na parce que i bɛ se ka bɔ yan sisan ka taa donsoya la Côte d'Ivoire mais i taalen yen i bɛ se ka taa dɔnni dɔ kalan yen ka na n'e nana a bɛ fɔ k'a tun taara donsoya kɛ yɔrɔ la k'a y'a kalan yen ka na voilà donc ale sago de nana ni a ye Semana kɔnɔ Zonjo Kuma donc o ye an mɔkɛ de ye donc o de nana ni bɛlɛ Semana kɔnɔ ka bɛɛ kala la donc n'i ye bɛlɛ yɛrɛ dɔn ka bɛlɛ yɛrɛ dɔn yɛrɛ a bɛ diɲɛ fɛn caman kɛ parce que n'i ye bɛlɛ dɔn a bɛ se ka juguya kɛ ka bɔ hadamaden kɔ n'i ye bɛlɛ dɔn a bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔninfin na n'i ye bɛlɛ dɔn a bɛ se ka mɔgɔ dutigiya n'i ye bɛlɛ dɔn a bɛ se ka mɔgɔ nafolotigiya n'i ye bɛlɛ dɔn a bɛ banajugu wuli ka bɔ mɔgɔninfin ka c'est à dire bɛlɛ bɛ se ka fɛn caman kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi i c'est à dire dɔnnifɛn na e dan ye yɔrɔ min ye e ka dɔnni dan yɔrɔ min i ka ko bɛ dan ye de sinon bɛlɛ bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ parce que ne b'a dɔn ka dan yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana b'a dɔn ka tɛmɛ o kan quoi o de ye bɛlɛ dɔnniya ye bon bɛlɛ yɛrɛ filɛcogo Semana kɔnɔ an kalanna bɛlɛ filɛcogo kelen de la a bɛɛ ye kelen ye mais n kelen ko Semana ta nin kalan comme ne yɛrɛ Semana ka den ne yɛrɛ Semana bala den de ye donc an kelen ko kalan tama senfɛ comme n yɛrɛ fana tamana jamana bɛ Mali dama n y'a caman tama n taara se jamana wɛrɛ la fana n taara bɛlɛdala wɛrɛ de sɔrɔ yen ale bɛ filɛli dɔ kɛ bɛlɛ ko bɛlɛ diagnostic donc ale ye n kalan o la donc mais an ka Semana bɛlɛ simple nin b'o dan n b'o saraka dɔn bon n taara min fana kalan kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n y'ale kalan Burkina de donc maintenant ale kalannen kɔfɛ Burkina fana mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla ka n kalan ne fana diagnostic fana o fana Laginɛ donc n ye a dɔnniya sɔrɔ yɔrɔ caman na quoi mais a source y'an yɛrɛ faso ta nin de ye donc n b'o diagnostic fana kɛ hadamadenw ye n'i ye diagnostic kɛ n'i y'a saraka bɔ a ɲɛ ma tile 7 tile 14 tile 21 tile 30 de b'i bolo i y'a bɔ diɲɛ fɛn fɛn na i b'a jaabi sɔrɔ ka bɛn n'o ye hali n'i ka ko bɛ ma dilan ka ban ma i kɔni b'a jaabi i bɛ commencer k'i ka ko jaabi sɔrɔ misaliya la e bɛ baara ɲini de la e bɛ baara de la walima e bɛ commerce de la c'est à dire e y'i ka vie diagnostic saraka bɔ n'i bɛ baara na dɔ y'i wele ko karisa nana n'i ka dossier hali ni e ma ta i commencera ka jaabi dɔ sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ya misaliya la e bɛ commerce de la ni e y'i ka vie diagnostic kɛ bɛlɛ la ka saraka bɔ donc i ka sugu bɛ ka commencer marché bɛ ka commencer ka na hali ma marché ba sɔrɔ ni marché bɛ ka commencer ka wuli i ye jaabi dɔ sɔrɔ misaliya la ale bɛ ten n'i ye bɛlɛ diagnostic saraka ka bɔ a ɲɛma yɛrɛ tile 7 tile 14 tile 21 i tɛ se ka tile 30 kɔni kɛ n'e ma jaabi sɔrɔ a saraka bɛ se ka kɛ kolonkisɛ ye a bɛ se ka kɛ misi ye a bɛ se ka kɛ ba ye a bɛ se ka
kɛ saga a bɛ se ka kɛ fini ye mais wari t'ale saraka la quoi ale de ye vie diagnostic saraka ye bɛlɛ la n'i y'ale kɛ dɔrɔn tile 30 de bolo i b'a jaabi sɔrɔ o y'a mɛnnenba ye sinon a yɛrɛ t'o sɔrɔ yɛrɛ mais adamaden n'i bɛ kuma i bɛ fɛn charte de fɔ quoi sinon bɛlɛ saraka ka teli kojugu o de ye diagnostic ta ye mais a filɛli simple fana bɛ yen ale fana bɛ saraka quoi ale bɛ se ka fiyɛ bɔ karisa n saraka bɔ yanni tile 4 cɛ n mago bɛ dilan karisa n saraka bɔ yanni tile 6 cɛ n mago bɛ dilan karisa n saraka bɔ yanni tile 7 cɛ n mago bɛ dilan o bɛlɛdenw bɛ tali daminɛ i n'a fɔ sigi ninnu na quoi sigi suruku kana bila sigi ba fila ninnu kana bila tɛrɛmɛsɛn ninnu na olu bɛ kuma don de ka bɛlɛ bɛ kuma ka bɛn ni don de ye quoi o de ye bɛlɛ ye quoi bɛlɛ bɛ mɔgɔ mago ɲɛ don de f'i ye karisa bɔ n'i ye n saraka bɔ yanni nin don cɛ n mago bɛ dilan bɛlɛ yɛrɛ de b'a fɔ bɛlɛ kɔnɔ quoi o de ye donso fɛn ye quoi ni ala sɔnna ma an kɔni diyara n ye kosɛbɛ ni wala an bɛ seminar vie fo an hakili la an n'a fana dilan ka dakuruɲa fila kɛ bɛlɛko kuma in kan mais n'ala sɔnna a tɛmɛ ani karamɔgɔ Zumana bɛna don bɛlɛ détail kɔnɔna la émission nataw kɔnɔna la komi i yɛrɛ ko bɛlɛ ye suguya fila ye donc a suguya simple ni o bɔra faso la Semana ani i ye mun kalan Burukina donc don la an bɛna don a bɛɛ kɔnɔ k'a approfondi a bɛlɛ bɛ da cogo min na ani a kibaruyaw bɛ na cogo min na walasa a bɛ se ka détail caman di filɛbagaw ma cogo min karamɔgɔ diyara n ye kosɛbɛ tulubara ko komi an ka sɛbɛnw kɔnɔna la an y'a mɛn k'i bɛ tulubara fana dilan mɔgɔw ye cɛ b'o la muso b'o la baaraɲina b'o la a tɔgɔ chômeur b'o la a sugu bɛɛ donc tulubaraw yala i b'u dilan charte jumɛn la i b'u dilan cogo di ani a tulubara ko tiɲɛ don wa tiɲɛ don ni n ko tiɲɛ don mun na yala i ye a di mɔgɔw ma minnu y'a ta n'u y'a seereya i ye ni i bɛ se ka kala kan k'a fɔ ko ni mɔgɔ sere ma yan nɔ k'a fɔ k'a tulubara b'o mɔgɔ ɲɛ wa n terikɛ i tɛ basi ye nin ka to min na o ka diɲɛ ne ka fɛn fɔlɔ diɲɛ fɛn fɛn ne b'a dilan ne b'a daminɛ n yɛrɛ la fɔlɔ fɛn o fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ ne y'a kɛ n yɛrɛ de ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka kuma ne ye ka di mɔgɔw ma diɲɛ fɛn fɛn ni e ye fɛn kɛ ka di mɔgɔw ma ni e nin kɛra ne ko a bɔn ne kɔni y'a kɛ mais ne yɛrɛ t'a jaabi dɔn o dɔw kɔrɔ k'e t'a dɔn de i bɛ ne ka diɲɛ fɛn fɛn di hadamadenw ma ne bɛ a kɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ k'a ɲɛ n yɛrɛ ma ka sɔrɔ k'a di mɔgɔninfinw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la e yɛrɛ min nana sisan na ka na ne yɛrɛ interview bi ne bɛ nin fɛn nin bɛɛ kelen kelen di e ma e yɛrɛ bɛ taga kɛ o bɛ kuma diya ni mɔgɔ min ye ɲininka est-ce que Mayiga e yɛrɛ y'a kɛ yan vraiment ne y'a kɛ ko ne kɛ tan ne min mɔgɔ a ma ɲa dɛ mais ne ye mɔgɔ ye ko tiɲɛ ko fɛn fɛn ka ɲi fɛn fɛn bɛ n bolo n b'a bɛɛ kelen kelen di ma ka taa donc tulubara min bɛ ne bolo tulubara qualité caman de bɛ ne bolo mais n bɛ a daminɛ qualité fitinin na ka na laban kumaba la qualité caman de bɛ n bolo n'an ko k'an b'a explication bɛɛ di e ma i ka aide bɛ taga ne ka tulubara fɔlɔ bɛ daminɛ 2000 de la parce que ne bɛ tulubara 2000 ta ne b'a dilan ni 5000 siɲɛ 500 de ye yiri dɔw bɛ kungo kɔnɔ i b'o yiriw ɲini ka k'a la fɛn dɔw bɛ yen i b'olu ɲini ka k'a la n'i y'a bɛɛ labɛn waati min na n'i y'a da i farikolo kan hadamadenw b'i kanu cɛw b'i kanu musow b'i kanu mɔgɔninfinw yɛrɛ de b'i kanu quoi mais mɔgɔw tɛ i sɔn n'i ko i bɛ musomanin dɔ ye sisan i bɛ taa sɔrɔ cɛw bɛ girin kan mais n'i ye waribɔko kuma fɔ dɔrɔn bɛ taa manja bɛ di kan manja bɛ da i kan yɛrɛ 2000 nin de b'o kɛ bon ale ka charte ye o ye a bɛ kɔni bɛ jaje i bɛ kun bɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ commencer k'i wele Semana Zu bɛ ka na mɔgɔw bɛ kule n'i ye quoi 2000 nin de b'o kɛ ale ye 5000 siɲɛ 500 dɔɔnin na si dɔ fana bɛ n bolo comme qualité don ka taa o ye qualité fitinin a qualité laban n bɛ se k'o d'i ma qualité laban ale bɛ ne bolo ale ye tulubara min ye ale ni bagi de bɛ dilan ɲɔgɔn bagi in fana tigɛ la nin ani bagi de bɛ dilan ka d'i ma i b'a tulubara dilan ka fɛnw k'a la yiri mun bɛ k'a la kungo kɔnɔ i bɛ yiri ninnu k'a la ka fɛn bɛɛ k'a la ka ban pewu n'i y'a bɛɛ k'a la ka ban bagi don i tigɛ la ale de ye Yawadudu ya Shamu Kayina Baduhu ale ye siɲɛ Wadudu sɛbɛn ye siɲɛ miliyɔn caman nasi o de bɛ ɲagami tulu la ka sɔrɔ yiri dɔw bɛ kungo kɔnɔ yiri ninnu de bɛ k'a la jinɛ tɔgɔ dɔw b'a la o fana b'a la ani kutubu cɛ 11 tɔgɔ b'a la i n'a fɔ Sheikh Abdul Kadir Jilani Sheikh Mamadu Genzali Sheikh Ibrahim Bidi Hadham Sheikh Marafulu Karakiyu n ye 4 fɔ a cɔ 11 bɛ kɛ a tɔ Sheikh bɛ kɛ différence ni cɛmanninw ni ɲɔgɔn cɛ o kutubu cɛ 11 tɔgɔ bɛ a la ni e y'a mun cɛw b'i kanu musow b'i kanu hadamadenw b'i kanu c'est-à-dire jinɛw bɛ i kanu i bɛ tɛmɛ yiri mun kɔrɔ yiri ninnu bɛ dɔw k'i ye c'est-à-dire mɛlɛkɛw bɛ dɔw k'i ye jinɛw bɛ dɔw k'i ye quoi c'est-à-dire hali fafilɛw n'i ye tolu ninnu ye hali n'i bɔra carré kɔnɔ i fafilɛw bi waati dɔ la hali ne yɛrɛ ka mobili sɔgɔra i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔw bɛ ne kunbɛn sira la an ka cɛ u yɛrɛ bɛ ka ne dɛmɛ f'i yɛrɛ bɛ maloya i yɛrɛ ye ale de ye Yawadudu ya Shamu Kayina Baduhu ale nasi siɲɛ miliyɔn caman nasi de bɔlen o de bɛ ɲagami tulu la ka sɔrɔ ka kaatumi kɛ ka a safinɛ fana b'a la ka safinɛ bɛ i bɛ ko safinɛ la i bɛ tulu ninnu i bɛ bagi don i tigɛ la kɔni terikɛ ala bɛ manja d'i ma k'i koja cɛw ye koja musow ye ka barika don i ka kow la quoi o de ye 20 ta ye a safinɛ n'a nasi de don parce que a qualité ka ca n bolo 2000 ta nin bɛ yen 5000 ta bɛ yen 50 ta bɛ yen 50 ta bɛ yen 20 ta bɛ yen mais n kumana sisan na 2000 ta ani 20 ta nin de kan ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la kɔnɔ ni ye ɲininka n m'a ɲɛ f'i ye quoi baasi t'a la karamɔgɔ nin diyara n ye kosɛbɛ mɔgɔw filɛbagaw ka dɔn k'a fɔ ko an tɛ publicité kɛnɛ kan donc an nana don émission kɔnɔna de la mais baro bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye n'an ye ɲininka tɛna n'a ye i y'a mɛn donc an ye kibaruya sɔrɔ ka karamɔgɔ Zu sɛgɛrɛ ka tulubara ko fana ɲininkali kɛ la n'a ye nin détail di donc n hakili la mɔgɔ minnu ye faamuya sɔrɔ kuma la olu bɛ se k'a wele a ka téléphone numéro la n'o ye 79 19 03 walima 97 49 23 23 a bɛ a tɔgɔ sira Yirimajɔ Jɔrɔnyabugu la o tɛ
o ye yan an bɛ yan ni sera dɔrɔn ni ko bɛlɛtigi zu bɛɛ bɛ ne dɔn yan ni sera dɔ Yambugu la ni ko bɛlɛtigi zu ni sera Mbedekɔrɔ kɛrɛfɛ ni ko bɛlɛtigi zu walima Semana zu bɛɛ bɛ n dɔn ale tɛ mɔgɔ tununnen quoi n'Ala sɔnna karamɔgɔ i ye safinɛ ko min fɔ sisan yala safinɛ bɛ b'i bolo yan tuguni an ɲɛ b'u la komi an bɛ ka baarayɔrɔ la safinɛ wɛrɛw bɛ yan olu ni safinɛ dɔ in fana tɛ suguya kelen ye wala nin ye safinɛ de ye nin ye siritigɛ safinɛ de n bɛ siritigɛ safinɛ fana dilan ka di hadamadenw ma n'i y'a siritigɛ safinɛ a bɛ siritigɛ bila k'i koja mɔgɔninfinw ye mais safinɛ yɛrɛ tɔgɔ b'a la n bolo quoi n b'a fɔ n ka safinɛ ma ko Siri ni Dawula safinɛ a bɛ siritigɛ bɔ mɔgɔninfinw ka Dawula di ma misali la mɔgɔ dɔ bɛ se ka na e ma san bon e y'a ka filɛli kɛ i yɛrɛ b'a ye Siri b'a kan n'i ko k'a ka misi saraka bɔ n'i ko k'a ka saga saraka bɔ o bɛɛ ye problème ye n'i ko k'a ka sɛ san o bɛɛ ye problème ye ne b'a f'i ye dɔrɔn i bɛ ne ka Siri ni Dawula safinɛ nin ta i bɛ t'i ko a la quoi i b'i ko a la semaine kelen chaque 21 jours de ye tile 21 mais safinɛ den kelen tɛ tile 21 nin kɛ dɛ i bɛ safinɛ nin ta i b'i ko a la n'i y'i ko a la e bɛ commencer ka koja i yɛrɛ ye fɔlɔ n'i ko safinɛ nin i bɛ taa dumuni ta i b'i yɛrɛ filɛ e bɛ commencer ka koja i yɛrɛ de ye fɔlɔ a bɛ Siri tigɛ bila ka Dawula di ma ka i koja mɔgɔninfinw ye n'i y'a ko ni e tɛ furu la n'i ye nin ko ala bɛ mɔgɔ wɛrɛ si ma mun bɛ se k'i furu n'i ye nin ko ni Siri bɛ a bɛ Siri tigɛ bila n'i ye nin ko ni mɔgɔ bɛ manja la ala bɛ manja d'i ma parce que ale fana dilannen don ni fɛn caman ni waduru ni c'est-à-dire ala tɔgɔ caman ni yiri caman ye quoi olu bɛɛ de faralen fɛn ɲɔgɔn na k'a kɛ safinɛ n'i y'i ko a la donc ni ala sɔnna ma a bɛ i mago dilan i b'a jɔyɔrɔ ye quoi ale charte ye 21 jours de i tɛ se ka 21 jours k'a kan fiyewu k'i t'a jaabi sɔrɔ sinon i b'a koli daminɛ don min na yanni o semaine ban i bɛ commencer ka jaabi sɔrɔ ni ala sɔnna ma basi t'a la karamɔgɔ Zun diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli di hali san filɛbagaw ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i intéressé don safinɛ ko la o a kɛra cɛya fura ko ye a kɛra fɛn o fɛn ye a bɛ yan nɔ a minɛnw b'a bolo karamɔgɔ an bɛna don i ka cɛ 30 komi o fana dɔɔni bonda dɔ ye yala bɛlɛda kɔfɛ i ye baara kɛ ni cɛ 30 ye wa walima cɛ 30 mɔgɔ bɛ mun fɔ a kan siritigɛ la mɔgɔ bɛ mun fɔ a kan mɔgɔ siri la cɛ minɛ ka di muso ma muso ka di cɛ ma yala ninnu kuma ninnu ye tiɲɛ ye wa parce que mɔgɔ caman bɛ a kɛ u tɛ tiɲɛya la bon terikɛ i ye ɲininka cɛ 30 ko min na n bɛ dɔɔni f'i ye cɛ 30 la adamaden i mana dɔɔni kɛ cogo o cogo i dan de ye i mana dɔɔni kɛ cogo o cogo i bɛ min dɔn i dan ye o de ye mais n bɛ min f'i ye cɛ 30 ka cɛ 30 bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ e bɛ se ka fɔ de dɔrɔn ko bon ko ne kɔni tɛ se nin na quoi ou bien ne ka dɔɔni dan ye nin ye quoi sinon cɛ 30 bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ parce que cɛ 30 qualité ka ca diɲɛ kɔnɔ quoi c'est à dire mais Mali kɔnɔ yan bi c'est à dire mori denmisɛnnin soma denmisɛnnin caman de bɛ baara kɛ ni samadu cɛ 30 ye samadu cɛ 30 o de bɛ daminɛ kala 4 na kala 4 zuru 5 maliyɛn caman de bɛ baara kɛ ni o ye sinon cɛ 30 Umaru bɛ yen cɛ 30 Yusufu bɛ yen cɛ 30 33 bɛ yen mais maliyɛn caman bɛ baara kɛ ni samadu cɛ 30 la ale de daminɛ kala 4 nin na donc n'i ye ɲininka cɛ 30 la n b'a qualité f'i ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ cɛ 30 yɛrɛ ka baara f'i ye global la e mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na quoi cɛ 30 de b'a kɛ mais e bɛ se k'a fɔ de bon ko ne kɔni ka dɔnta dan ye nin ye cɛ 30 ye muso minɛ ka di cɛ ma cɛ 30 ye cɛ minɛ ka di muso ma cɛ 30 bɛ siri tigɛ bɔ mɔgɔninfin na cɛ 30 ye mɔgɔninfin ka ko ɲuman tiɲɛ cɛ 30 bɛ mɔgɔninfin ka ko kolon ka yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye cɛ 30 gɛlɛya de b'i kan bi ka gɛlɛya ni yɛlɛma ka na hɛrɛ sama ka tɛmɛ a b'o kɛ bon cɛ 30 yɛrɛ fana cɛ 30 baarakɛla yɛrɛ fana n'i b'i kɛcogo dɔn cɛ 30 yɛrɛ fana bɛ i yɛrɛ fana siri bon cɛ 30 qualité min bɛ ne bolo ne b'a baara ni fɛn caman ye mais min bɛ n bolo san sur place n bɛ min kɛ ka di hadamadenw ma cɛ 30 dɔ de bɛ ne bolo o ye cɛ 30 o laban siri tigɛ yɔrɔ c'est à dire o man di baara cogo to hali n'u y'i baara parce que ala ka dantanfɛn dɔw de b'o la ne bolo olu bɛ dunna dugukolo duguma ni i ma taa baga olu ma olu tɛ bɔ kɛnɛ ma olu de ɲininen don sanni na ka kɛ cɛ 30 o laban siri tigɛ yɔrɔ na ne bolo n'i y'i ko a la siri o siri magi kan depuis wolola don min na ka se bi ma a bɛ siri ninnu bɛɛ tigɛli daminɛ Mali charte fana ye tile 21 25 jours n'i y'i ko a la a bɛ siri tigɛ a bɛ la k'i gɛrɛsɛgɛ dalen k'i koja mɔgɔw ye bi i bɛ commencer ka sɔrɔ kɛ e ni e y'ale koli daminɛ ale bɛ ko ka taa tile 7 k'i 14 yanni ka se tile 21 ma 25 jours ale baaralen bɛ ne bolo a kama n'i y'i ko a la c'est à dire hali n'i y'a sɔrɔ i y'i siri ko ala b'i ka dunta d'i ma quoi o cɛ 30 qualité de bɛ ne bolo n bɛ baara kɛ n'o de ye o samadu cɛ 30 n bɛ baara kɛ o ye mais cɛ 30 qualité bɛ cɛ dɔ fana bɛ yen ni i fana y'ale baara e b'ale baara o ye ale bɛ karabali dɔrɔn de kɛ dɔ fana bɛ yen i b'ale baara ale fana bɛ siri dɔrɔn de kɛ mais ni sɛm kumana min kan nin ye siri tigɛ yɔrɔ de ye dɔ bɛ yen ni e y'ale kɛ ale bɛ manja fana di hadamaden ma quoi n tɔrɔ bɛ ka faamu n'a ye n diya n'i ye ɲininka komi waati ka dɔgɔn sinon n bɛ se ka fayida d'i ma kan parce que n b'a dɔn n y'a kalan de quoi ni ala sɔnna ma karamɔgɔ diyara n ye kosɛbɛ cɛ 30 tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli d'i ma ka foli di filɛbaga bɛɛ ma bi an nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ taga segin na fura nɔfɛ n'o ye kɛnɛya foroko ye an y'a bidɔn ta an y'a lajɛ kɛnɛya foroko i y'a fɔ n ye ko cɛya fura don wa fana ko kɔnɔnabana fura don donc ni i yɛrɛ bɛ se ka dakuruɲa fila fɔ a kan fura ninnu bɛɛ sɔngɔ bɛ se ka fɔ video kɔnɔna la wa fana ni mɔgɔ min appelle k'a ka numéro la a bɛ se ka sɔngɔ f'i ɲɛna mais an tɛ ka sɔngɔ fɔ video kɔnɔ mun kama a kana kɛ i n'a fɔ ko an nana an sigi de fura publicité la ka sɔrɔ an bɛ dɔnni kuma kɔnɔna la nka kuma de bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye n'an ye ɲininka tɛ bɔ n'a ye karamɔgɔ
i dan sɔgɔ ni ko n bɛ fɛ i ka kuma ye i ka kɛnɛya foroko in kan ale fana jɔda ye mun de ye adamaden ka kɛnɛya foro. oui n terikɛ ne ka kɛnɛya foroko nin ye fura de ye n ye n ka tamaw senfɛ dunuya ɲɛfɛ n ye dɔnniya min sɔrɔ cɛ dɔ de kan kalan na burukina kɔnɔ ale ka baara tɛ foyi ye dunuya kɔnɔ ni mɔgɔ furakɛ tɛ a bɛ fɛn min don dunuya kɔnɔ o de ye bin ani yiri ani ala tɔgɔ de ye bon n ka tamaw senfɛ cɛ dɔ fana ɲɛnama kan kalan na ko karisa n b'i kalan na i bɛ t'i ka jamana kan i b'i balo nin na quoi donc a ye nin yiri ninnu de di ne ma donc yiri 21 de don yiri 21 na a bɛ diɲɛ bana caman kɛnɛya mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la fura nin bɛ tali kɛ ne ka kɛnɛya foroko nin bɛ tali kɛ ni cɛya bana de ye a qualité ye fila ye kelen bɛ yen o ye homme et femme kelen bɛ yen homme simple c'est à dire min ye homme simple ye n'o ye kɛnɛya foroko ye n'o ye cɛ dɔrɔn de b'ale min ale bɛ kuma cɛya bana de kan cɛya bana bɛ adamaden na dunuya kɔnɔ fo n'a kɛra mɔgɔ min cɛ parce que n tɛ nkalontigɛ kama quoi n bɛ se min na n b'o de fɔ quoi c'est à dire cɛya bana nasira o nasira n'a bɛ dunuya kɔnɔ a kɛra éjaculation précoce n'u b'a fɔ ma ko dununkɔrɔnin faiblesse sexuelle fanga dɔgɔya mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ lamɛnnikɛlaw ka yafa ma kuma ɲɛfɔ de don dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u lawajiw ka dɔgɔn dɔw fanga ka dɔgɔn a bɛ nin bɛɛ de kɛnɛya mais ni mɔgɔ min cɛya sara pewu non kɛnɛya foroko tɛ se k'ale na wuli walima i n'a fɔ dabalimafɛn ninnu non ni dabali fɛn ninnu b'a la a b'a kɛnɛya a b'ale kɛnɛya mais n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ min de ta sara pewu parce que dabali dɔw bɛ kɛ misaliya sisan na muso dɔ bɛ dabali k'i la n'i bɔra ale fɛ ka taa ale sinamuso fɛ a tɛ sɔn o ye dabali ye a b'o lakari bon mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'i bɔra ale yɛrɛ fɛ yen c'est à dire ka taa yɔrɔ wɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ban ou bien dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ fɛn dɔ k'u yɛrɛ la fɛnɛ n'i ye fɛn dɔ k'u yɛrɛ la a bɛ ban donc olu bɛɛ dabaliw ye quoi. karamɔgɔ n'a y'a sɔrɔ ni a bɛ dabali lakari o b'a jira k'a fɔ ko dalu wɛrɛ b'a la mun tɛ yiri gansan ye dɛ. dalu wɛrɛ b'a la min tɛ yiri gansan ye parce que ala tɔgɔ de b'a la ala tɔgɔ kolojan dɔ de b'a la ani yiri 21 yiri gansan bɛ baara kɛ dɛ kana fɔ yiri gansan dɛ yiri yɛrɛ de bɛ yen quoi ne ka yiri nin ye yiri 21 de ye a yiri kelen kelen bɛ n'a ka sibisan dɔrɔn yiri kelen bɛ se ka bana 20 kɛ na yiri kelen bɛ nin na ne fa ye ne kalan yiri la ka sɔrɔ cɛya fura nin tɛ mais ne ye cɛya fura nin sɔrɔ don min na n y'a yiri sɔrɔ cɛya fura kɔnɔ ne fa yiri kelen bɛ nin na ne fa ye ne kalan la a bɛ bana 70 ni bana 5 de kɛ na duna dugukolo sanfɛ. non bon olu y'an b'olu to yen de o n terikɛ ya ne fa ye ne kalo la ne bɛ furakɛli kɛ o la k'a sɔrɔ n tɛmɛ n ka taama senfɛ cɛ nin fana ye n kalan yiri 21 na Burkina kɔnɔ mais yiri kelen nin fana b'a kɔnɔ ye mais n y'o to n kɔnɔ quoi parce que dɔnni don i bɛ dɔɔnin ka fara dɔ kan quoi donc a yiri 21 na i bɛ taa sɔrɔ yiri bɛ n'a ka spécialité yiri kelen b'a la ale ka bana ye c'est à dire kɔnɔra bana dɔrɔn de ye quoi c'est à dire le plan intestinal kɔnɔra bana ninnu parce que kɔnɔra bana b'a to kɔnɔra bana b'a to ni cɛyako problème bɛ adamaden sɔrɔ n tɔrɔ ne k'a faamu nin ye cɛ ta de ye quoi nin ye cɛya fura de ye quoi donc kɔnɔra bana b'a to ni cɛyako problème b'i sɔrɔ kɔnɔra jeli fana b'a bila i la ko caman wɛrɛ b'a bila i la quoi bon maintenant sisan ne ye tama min kɛ Burukina jamana kan ni cɛ in kalala yiri 21 na yiri dɔ bɛ yen o ka spécialité ye fasa dɔrɔn de ye quoi les nerfs yiri dɔ bɛ ale ka spécialité ye c'est à dire kolo dɔrɔn de ye quoi kolo yiri dɔ bɛ ale ka spécialité ye c'est à dire jeli sirafɛ bana dɔrɔn de ye quoi dɔ bɛ ale ka spécialité ye c'est à dire cɛya sirafɛ bana ninnu ye les infections urinaires ale m'olu kɛnɛya quoi donc yiri qualité ninnu de faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ yiri 21 donc ni cɛya bana nasira o nasira b'i la dunuya kɔnɔ a b'a kɛnɛya ka bɔ i la mais n'i y'a sɔrɔ ni cɛya yɛrɛ de bana pewu kɛnɛya foroko tɛ se k'ale na wuli mais dɔw yɛrɛ bɛ n bolo dɔli wɛrɛw bɛ n bolo ale kama n'i y'ale kɛ dɔrɔn direct ale bɛ wuli voilà mais ni kɔni n'i ye nin kɛ cɛya bana nasira ne bila nin ye cɛ dɔrɔn de ta ye cɛ dɔrɔn de bɛ nin min ni muso ye nin min a man ɲi parce que ni muso ye nin min a bɛ dɔ fara muso ka capacité kan voilà nin ye kɛnɛya foroko nin ye homme de nin ye cɛ dɔrɔn de ta ye qualité fila de don qualité tɔ kelen bɛ yen ale ye homme et femme cɛ b'ale min muso b'ale min donc ale bɛ i n'a fɔ a bɛ palu kɛnɛya c'est à dire ani kɔnɔra jeli ninnu ani musow ka kɔnɔdimi ninnu a b'olu fana kɛnɛya quoi ani fasa a bɛ fasa bila normal la quoi koko min bɛ adamaden kɔnɔ a bɛ koko min bɛ mɔgɔninfin kɔnɔ a b'o kɛnɛya quoi koko interne mais koko externe koko min bɛ bɔlɔ bɔ a se k'o kɛnɛya voilà donc maintenant ani worofɛn cɛŋɔɲɛ ninnu ani jijaman bɔ ninnu ani bilarijo ɲɛgɛnɛ bilen ninnu ale b'olu bɛɛ kɛnɛya quoi homme et femme cɛ b'ale min muso b'ale min mais ni min filɛ nin ye muso tɛ se ka di min ma a tɛ muso faga a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la mais ni muso y'a min dɔrɔn a bɛ dɔ fara muso capacité kan quoi bon a bɛ dɔ fara muso ka nege kan o de kama muso ta parce que yiri ninnu bɛɛ labɛnnen kɔfɛ ka ban pewu ala tɔgɔ dɔ de bɛ yen ale de bɛ sɛbɛn k'a kala quoi bon n'ale kɛnɛyara dɔrɔn muso tɛ se k'ale min tuguni voilà a bɛ dɔ fara capacité kan mais ani a tɛ fɛn kɛ a ni la quoi mais a bɛ dɔ fara capacité kan o de kama muso t'a min quoi voilà donc fura qualité de kɛnɛya foroko ye qualité fila de ye ni n b'a di mɔgɔninfin ma o de bɛ ne bolo yan 500 n'ala sɔnna ma. karamɔgɔ n diyara n ye kosɛbɛ an ka émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa baɲɔgɔn la ka sabu kɛ ko Bamadu Jasi dɔn an nana fura damadɔ furaw ka ca so falen don fura la wa dɔnni bonda fana ka ca ka sabu kɛ i ye semanaka ye i ye bamananden ye nka an bɛna miniti damadɔ kɔnɔna la ka kuma mun kan n'o ye bɛlɛ ye ani nin fura damadɔ donc an tun bɛ o kɛnɛ de kan bi ni kuma kuncɛ kuma la ani ladilikan jumɛn bɛ e bolo ka se
i barake ɲɔgɔn ma n'o ye bɛlɛdala ɲɔgɔn ye n'o ye soma wɛrɛw ye n'o ye yiri baarakɛlaw ye ladilikan ka s'u ma sani ka to an ka bɔ kuma kɔnɔ. Bon kuma kuncɛ kuma la donc n bɛ min fɔ mɔgɔw ye parce que an bɛ diɲɛ don min na komi bi bon bɛɛ kɛra furabɔla ye bɛɛ kɛra dɔnnikɛla ye ka yira n kanubaga ani lamɛnbagaw la ani mɔgɔ bɛ yen k'u bɛ furabɔ kɛ donc ne yɛrɛ ɲɔgɔnnaw mɔgɔ i tɛ min dɔn i kana fɔ k'i b'o dɔn i tɛ min dɔn i kana fɔ k'i y'o ye quoi parce que ni e ye nkalon tigɛ ka da i yɛrɛ la e bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ de tɔgɔ tiɲɛ bon o de degun bɛ hadamadenw kan bi sinon an ka jamana nin kɔnɔ dɔnnikɛla yɛrɛ yɛrɛw bɛ yen mais mɔgɔ min tɛ se min na dɔrɔn ko k'ale bɛ se o la donc i bɛ dan n bɛ ladilikan di mɔgɔw ma mɔgɔ i bɛ min dɔn i dan i bɛ se min na i ka dan o ma i kana tɛmɛ o kan quoi ne b'o di n kanubaga ni lamɛnbaga ni n dɔnnikɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma i bɛ min dɔn dɔrɔn dan i ka dɔn ta nin ma kana nata kana siran parce que n'i siranna i bɛ nkalon tigɛ n'i nana i bɛ nkalon tigɛ i bɛ min dɔn dan ye dɔrɔn n'i danna ye i tɛ malo ne filɛ ka nin kuma fɛn fɔ e bi n tɛ malo a si la parce que n yɛrɛ b'a dɔn ko n b'a dɔn a fana bɛ n bolo a fana ju bɛ n bolo kokisɛra tɛ parce que dɔw bɛ dɔnni wolo u bɛ taa kokisɛra kɛ ne ta tɛ kokisɛra ne ta nin bɛ ne yɛrɛ de bolo yan mais ni e natara sisan i bɛ taa kokisɛra kɛ dɔw ko nin bɛna tiɲɛ i bolo i bɛ min dɔn dɔrɔn dan o yɔrɔ la quoi k'o fɔ n kanubaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan kuma kuncɛ kuma la ni mɔgɔ bɛ ne yɛrɛ semana zu la dɔw ko mɔgɔ semana zu dɔw ko bɛlɛtigi zu dɔw ko mɔgɔ cɛ 30 zu dɔw ko kamijama wusulan zu karamɔgɔ zu da sera kamijama wusulan fana ma ne a ka di n ye ka don kɔnɔna la yanni ka to i ka kuma laban voilà donc nin ye kamijama wusulan de ye bon wusulan qualité ka ca diɲɛ kɔnɔ quoi mais nin ye kamijama wusulan de ye n'i ye nin wusulan nin wusu c'est à dire i ye baara k'i ma baara kɛ ala b'i ka donta d'i ma yiri dɔ bɛ nin wusulan nin kɔnɔna la ni e y'a wusu diɲɛ don o don c'est à dire ala b'i sɔn i ka don dɔ i bɛ 500 sɔrɔ ne ye n ka écoledenya kɛ n'o de ye bamakɔ yan ka taa min kɛ donc wusulan in fana ju sɔrɔlen fɛ n taara sɔrɔ yiri nin fana de bɛ wusulan in fana kɔnɔ nin ye kamijama wusulan n'i y'a wusu diɲɛ don o don i b'a calculer hali n'i ye semaine kelen kɛ ka wusu n'i ma fɛn sɔrɔ n'i bɛ fɛn sɔrɔ don min na i bɛ taa sɔrɔ diɲɛ don o don 500 nin b'a kɔnɔ a yɛrɛ bɛ ca ni o ye quoi donc n'i ye nin wusulan wusu i ye baara k'i ma baara kɛ o ala yɛrɛ de bɛ i ka jɔn sɔn quoi o de wusu a tɛ kɛ milliardaire tɛ kɛ millionnaire ye dɛ mais n'i y'a kɛ ala b'i sɔn garijɛgɛ la ala b'i sɔn wari la ala b'i sɔn i ka ɲinifɛnw na quoi o de ye kamijama wusulan ye quoi mɔgɔ ka tɔgɔ tɛ kelen bɛɛ y'i ta dama tɔgɔ da na quoi mais ni mɔgɔ bɛ na ne ka numéro 00223 79 79 19 03 n bɛ segin a kan 00223 79 79 19 03 o ye orange ni mɔgɔ bɛ na mali télé la n ka mali télé 00223 97 49 23 23 97 49 23 23 n'i ye n wele mali kɔnɔ mali kɔ kan téléphone min bɛ ne yɛrɛ de bolo et puis n'i ye n wele secrétaire tɛ yen k'a ta ne yɛrɛ de bɛ n ka téléphone ta direct a bɛ se ka kɛ n'i ye n wele n bɛ se ka kɛ communication na téléphone wɛrɛ la o bɛ se ka kɛ i bɛ se ka daba siɲɛ la sinon ka secrétaire dɔ bɛ yen non ne yɛrɛ de bɛ n ka baara bɛ kɛ ne semana zu yɛrɛ de bɛ n ka baara bɛ kɛ quoi n'ala sɔnna ma. nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ semanaka bɛɛ fo ka semana cɛkura fo ka semana polibilen fo ka semana beje fo semana vie fo semanaka fɛn bɛ ka lajɛ nin waati nin na an b'u bɛɛ fo semana dugu kɔnɔ k'u bɛɛ dansɔgɔ ko nin ko an kun bɛ u balimakɛ yan n'u denkɛ yan n'u u ka kalanden n'o ye karamɔgɔ zu ye zumana tarawele semana zu bɛlɛtigi zu an kun bɛ ale ka émission spéciale kɛnɛ kan bi donc an bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ ala ka don wɛrɛ ɲɔgɔn na an ka n'an sigi ka bɛlɛko ka fɛsɛfɛsɛ halisa ani ka yiriko ka fɛsɛfɛsɛ karamɔgɔ zu n'i ka yamaruya ye i dansɔgɔ nin ko merci i tarawele ba